بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. N badenw, bi ye arabadon ye, nansara kalo tile 25, n'o uti kalo ye. Bi an nisɔn ka di, bi an fari fununen bi yan. An bɛ Joyila sokura la. An balimakɛ ani an terikɛ ani ayiwa an sigiɲɔgɔnkɛ, n'o ye Nuhu Sangare, ka bɔ Sankɔrɔ kɔni na, a nana foli k'an na, ka na dugawu ɲini an fɛ. Foyi t'an fɛ foli yɛrɛ kɔ, ka dugawu k'a ye, ka deli Ala fɛ, Ala ka sijan ni kɛnɛya, ala ɲuman, lafiya, Ala k'o di an ma. Kɛnɛ in kan, an b'an ka karamɔgɔ fo, n'o y'an ka sababu ɲuman ye, a Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Ayidara, ka barikada, ka waleɲuman dɔn. Sijan ni kɛnɛya, ala ɲuman, lafiya, Ala k'o di ani karamɔgɔ ma. A kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye, Ala k'an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye, Ala kana kɛ nanfigi ye, jamana ye k'a kisi, jamana ye k'a taga. Nin kɛnɛ in kan, an bɛ dugawu k'an ka président ye, n'o ye Alasani Fɔnba ye, o min y'an kɔn Ala ka wele la. Ala ka saya kama lafiya ye, Ala ka saya kama lafiya ye, ka kisi lahara tɔɔrɔ ni kaburu tɔɔrɔ bɛɛ ma, Ala kɛra bonya kama. Sɔli ala rasulu. Aw ka foli don, a n'a ka dugawu n'a ka barika da. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma.